23e épisode officiel du podcast présenté par Banima Sogoba et Nathaniel Dameli. Verset du jour du 15 février 2025. Nin ye podcasti tako 23nan ye min bɛ lase Nathaniel Dambele fɛ. Sibiri février kalo tile 15 san 2025. Matthieu chapitre 18, le verset 3. Et dit, je vous le dis en vérité, si vous ne vous convertissez et si vous ne devenez comme les petits enfants, vous n'entrerez pas dans le royaume des cieux. Verset ye Matthieu sura 18, verset 3. O b'a fɔ ko, k'a fɔ ko, tiɲɛ la ne b'a fɔ aw ye, ni aw ma yɛlɛma ka kɛ i ko denmisɛn, aw tɛna don sankolo masaya la fiyewu. Le verset nous enseigne l'humilité, la sincérité et la confiance totale en Dieu, à l'image des petits enfants. Nin verset bɛ an kalan yɛrɛmajiginlenya la, ka danaya dafalen kɛ Ala la ni dusukun sɛbɛ jɛlen ye, i n'a fɔ denmisɛn. Devenir comme un enfant, c'est abandonner l'orgueil, les doutes et les ambitions charnelles pour embrasser une foi pure et entière. Ka kɛ denmisɛn ye o kɔrɔ ka ban kuncɛbaya ma, ka sigasiga dabila, ani ka ban farisogo negew ma, walisa ka nɔrɔ danaya sɛbɛ jɛlen ani a dafalen na. Revenons à la simplicité et à l'innocence de cœur dans notre marche avec Dieu. Prêt à nous laisser guider et transformer par son amour. An ka kɛ jalakibaliw ye dusukun na, an ka danaya sira taama la, ka sɔn Ala ka kanuya ka an yɛlɛma. Soyons comme ces enfants, prêts à écouter, à apprendre et à obéir sans réserve à la voix de Dieu. An ka kɛ i n'a fɔ denmisɛnw, olu minnu labɛnnen don ka lamɛnni kɛ ani ka Ala kan minɛ. En nous abandonnant à lui, nous sommes assurés d'une vie remplie de sa paix et de son royaume éternel. Ka an yɛrɛ bɛɛ to a bolo. A jɛlen don fana ko an ka ɲɛnamaya falen bɛ Ala ka hɛrɛ ani ɲɛnamaya banbali la. Seigneur, rends mon cœur humble et pur, afin que je puisse avancer avec confiance dans ton royaume. Matigi, ne bɛ i deli ko i ka ne dusukun majigi, ka dusukun jɛlen di ne ma, walisa ne ka taama ni danaya ye i ka masaya la. Podcast présenté par Délivré par Christ. L'évangélisation par la musique. Nin laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni fɔlikanw ye.